tɛnɛ tɛmɛnen o kɛra janvier kalo tile 20 ye o ye Mali wolomasiri tabaw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ɲɛnamaya san o san ɲinan san 2025 ta hukumu kɔnɔ tile 2 ɲɔgɔn dan handball kunda o kɛnɛ sigira kari tɛmɛnen janvier kalo tile 19 ani o don dugusajɛ Bamako handball ligue ɲɛmayaso fɛ Ntomikorobugu Kande gardi la denmisɛnninw n'an ko pipi ani minimu musomaninw ni cɛmaninw olu de y'u niyɔrɔ ta a ɲɔgɔn danw na a kun ka faso jama gɛrɛ wolomasiri tabaw la Bamako handball ligue ɲɛma colonel Abdoulaye Kulubali wasara. Salo an ye centre 15 hakɛ sɔrɔ nka ɲinan an ye 20 an tɛmɛna 20 kan o b'a yira k'a fɔ handball bɛ ka développer Bamako kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ Bamako centre ni club u cɛsirilen don denmisɛnninw ka niveau la parce que fɔlɔfɔlɔ la an tun bɛ handball daminɛ ni kɔrɔbalen kunda ne mɔgɔ minnu dɛsɛra basket la an b'olu ta ka na nka nin m'a yira k'a fɔ handball kabini den bɛ tɔgɔma daminɛ an bɛ se ka a bolo don handball la walasa sani a ka kɔrɔbaya o ka sɔrɔ notion élémentaire u y'olu sɔrɔ ka ban donc ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka d'a kan jama cayara an y'a ye fɛnɛ caman farala niveau kan salon an y'a ye mɔgɔ dɔw kun se coupe ta salon mais ɲinan olu sera ka jigin parce que mɔgɔ kuraw nana ka baara kɛ ka olu lajigin challenge rivalité min don rivalité positive don parce que handball la ne mɔgɔ bi ɲɛ ne duguma mɔgɔ bɛ ka baara kɛ ka kun ɲɛfɛ mɔgɔ la o ye ɲɛtaga ye handball la. Kɛnɛ in ye yanga sɔrɔ garde nationale ka dɛmɛ sababu la colonel Abdoulaye Kulubali. Garde chef d'état-major n'o ye général Famugwe Kamara a fana nana ka na a yira k'a fɔ bon an y'an ka terrain d'a ma mais n bɛna a yira k'a fɔ nisɔndiyalen don a y'a ka bureau de sport mɔgɔw bila an ka disposition na o ye terrain nin a y'a ye terrain buguru bilennin de don u y'a arrosé ni sapeur pompier ka dɛmɛ ye an b'olu fana fo. Madame Traoré Marie Germaine Dako lycée sportif Ben Oumar Sy ɲɛma tun bɛ kɛnɛ kan a ye hakilina in fo kosɛbɛ. handball kan ka daminɛ depuis denmisɛnninw de la ka yɛlɛ sanfɛ donc n y'o de ye wularen na fitininw fɔ minimum vraiment an sewara o ko la kosɛbɛ kosɛbɛ. E bɛ laɲini bɛ kɛ ka ɲɛsin Bamako ligue ma ani ligue tɔw ma. Bon ne ka laɲini kɔni ye hali bi u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan u filɛ ka min kɛ nin kana dan nin kelen ma u ka caman kɛ nin na pour que handball vraiment a bɛ se ka san sɔrɔ. Jɔnjɔndi kɛra kɛnɛ kan min na denmisɛnninw nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ. Kɛnɛ yɛrɛ kun cɛra ni ballon militaire badenya ɲɔgɔndan ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siyaka Traoré kala seli don.